آل بيت المصطفى صلى الله عليه وسلم آل بيت الرسول سلام الله عليكم والتسليم. بشرى لكم أهل بيت إني لكم ذو اشتياق. نعم الأئمة آل البيت والإسلام أسباب طه بنو زهرائه الفاطم. مولاي صل وسلم دائما أبدا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين وصحبه المنتجبين وعلى جميع الأنبياء والمرسلين وعباد الله الصالحين أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أمبي بلا جلندو alaka kishi anaka hine anaka barka kono aka jemuka mandila no yeshirifula duba duma dumi ni Allah subhanahu wa ta'ala ayadu sugandi fi buyutin azina Allahu an turfa'a ala de duin sugandi kake du korotale kake noro duye noro tarodo kake bonya o soro yoroye ani barka kila na bono alayhi musallam ka dofo uluka ani kuka walandau ko lakale wala samise ka anyere nafa alaka jon anga don ka fo alhamdulillahi rabbil alamin ya me ejoni kunandi sababu nyumando ko imbe sababu ye ambe alafo subhanahu wa ta'ala ka ala kirafo ka kira bono ka ubefo ka do ni barka o nyini ufet ka Allah subhanahu wa ta'ala deli shirif la tele atuti gaba Sayyid Sharif Usman Malan Haidara. Allah subhanahu wa ta'ala aka ana lafiya, alaka ana awasa, alaka ana lakana, alaka ana kishi, alaka ana sutura. Allah subhanahu wa ta'ala ka ana kuna jaje ani lahara alina ka demba be ani kan baho be ka ala deli subhanahu wa ta'ala anga jamana alaka kishi, alaka lafiya, cheni kala alaka kishi ka bu toroma ka ala deli subhanahu wa ta'ala anga hijidum we talu damne hijila alaka hiji nunumine alaka nyuman seki hajjan mabruran wa sa'yan mashkuran ka ke hiji min alenye ka ke bara fana ye alabu fo bara mina anga don ka fo ni harama de na hiji ngania akaka ka ngania ninko sanya ka bojugo ya bela mauka tonyo fenfe babulu akula siki ani maka hake kanata ani maka dimin kanata aka kele ba ani mauche sabula fembe be ba foni min kera alai ani alaka masaya kuma uka kele ba uka ya fa udeli uka juru sara ukata amala dili subhanahu wa ta'ala alaka unimanse bari sabu ni matara hijila ka soro haramu gari kisekelemba ka binanchela nako labbaika allahumma labbaika abefaye kula labbaika wala sa'adai kima lamne ni taraka mau koniyatu ikono ni taraka mau hasidiyatu ikono labbaika ema fode sabla labbaika allahumma labbaika akorode ala ikonga fɛn fɛn kɛ nyu unsono bema ikonga fɛn fɛn to ndo beto mambe ala deli ala ka sabu man kan bi walanda alhamdulillah rabbil alamin ala bato yɛrɛ bɛ sɛmɛ amina kumodika seli ani seli ni mu sun yɛrɛ fana ni o ye mun jaga ni o ye mun hiji ni o ye mun ye ala ye an ci fɛn o fɛn la a bɛɛ lajɛlen sɛmɛ a bɛɛ lajɛlen ni o de ye ala ko qul ma ya'ba'u bikum rabbi lawla du'a'ukum
ko ni aw ka ne ala welete ne a wajiba yɛrɛ kan mun ba aw jaabi n'o tɛ ne ala ka sira foyi tɛ aw la o y'a kɔrɔ ye an ka walanda bɛ boli min kan hali n'o y'a sɔrɔ kɔrɔ wɛrɛw b'a la i n'a fɔ ala m'an dan k'an to an yɛrɛ ma a bɛ cidenw ci ani karamɔgɔw olu ka se ka mɔgɔw wele ka na ala ma n'o tɛ a bɛ kɛ ko ala y'a a yɛrɛ ka laɲini sɔsɔ hasha ala k'an ci k'an to fili la ka tila k'an to fili la k'ale t'an kanda n'o y'a sɔrɔ kanda y'a ka laɲini o tuma an bɛ don duwawu kɔnɔ alakira sallallahu alaihi wa alihi wasallam ale n'a ka denbaya a n'a ka ahlul beitu komi an bɛ émission min na n'o ye shirifila duba duman ye an tɛ bɔ du in kɔnɔ ka taa yɔrɔ wɛrɛ kira n'a somɔgɔw ka kuma an b'o de fɔ o wasara sabula kullu saydi fi jawfil fara kullu saydi fi jawfil fara e bɛ fɛn o fɛn ɲini hadisa kitabu wɛrɛw la a bɛɛ bɛ kira somɔgɔ ninnu na kuma olu b'an wasa o b'an bɔ walhamdulillahi rabbil alamin o ahlul beitu ninnu alayhimu salam u ka kumakan de y'a fɔ an ɲɛna ko u y'a minɛ alakira muhammad la sallallahu alayhi wa alihi wasallam ko tuba liman akhlasa lillahi al-ibadata wa du'a ولم كتوبة ما كنا جرى ما تانينا ما مني كونو جاء على بطوليلا أنيكا على ويلي ما نفوينتو إكا كي سبي على بطولا إكا كي سبي على بيكا على ويلي كمامنا على كوتا إكا توي ني سبي على يركما tɔgɔ ɲini tɛ yɛrɛ yira tɛ ala ka jɔnw dɛmɛ ala yɛrɛ kama tɔgɔ ɲini tɛ yɛrɛ yira tɛ i k'a kɛ ni yaqinu ye ni danganiya ye tuba maa kunna jara maa min y'i kɔnɔ jɛya ala ye a ka ala bato la wa du'a ani ala wele a filanan maa min walam yushghil qalbahu bima tara aynah ولم يشغل قلبه بما ترى عيناه أما يرد سكون أنا أحكلي شغلا أن يكا فلتولي أتيني مدى ما في na يمين بولو أتيكي نينغوي أبا يكافو وما دائرة ما على ديادي أتا يرد سكشي أتي أيرد جاودي وأتي بوا جاكا يعني ale b'a nɔ la ni min kɛra waritigi o n'a ka waritigiya kungo de don lahara ni min yɛrɛ fana kɛra a fɛn o fɛn diɲɛna ale ɲɛ t'olu la ale ɲɛ bɛ ala de la subhanahu wa ta'ala lam yushghil qalbahu bima tara ayna a filanan walam yansa dhikra Allah bima tasma'u uznah kulo bɛ minnu mɛn kuma ɲuman don o lagosilikan o ale kulo t'o si la sabula min b'ale kun n'a kan cɛ ani min b'ale ŋaniya la zikrullah ka ala ko suma ala ye mun ɲini ale fɛ a k'o kɛ ala ye a bali mun na a k'o to yen ani ka ala ko suma ka ala majamu ka ala masaniya o de b'ale ka programme na o de y'ale ka projet a y'an sama dɔw la ala ka lafiya d'an bɛɛ ma a naaninan walam yahzan sadruhu bima utiya ghayruhu maa wɛrɛ ka hɛrɛ tɛ gu a la a sɔn tɛ ja ko munna nin dira karisa ma k'ale to la ale b'a ye k'a fɔ rida bima qasama Allah ala ye tilali kɛ cogo min ala ye ladiri ye ale bɛ jɛ ni ala ka tilali o kuma ahlul beitu u y'an kalan nin na
o b'a fɛ shirifu bɛɛ ka kɛ ten, o b'a fɛ shirifu kalanden bɛɛ ka kɛ ten, o b'a fɛ hadamaden ɲɛnɛma bɛɛ lajɛlen ka kɛ nin cogoya la. Mais duwawu i kana i fari faga la. Duwawu ye silahul mu'min, mu'minu ka kɛlɛkɛminɛ ye. Nka n'a fɔra muru b'i bolo, n'a fɔra ko flèche b'i bolo, flèche t'a yɛrɛ ci dɛ, muru yɛrɛ fana tɛ tigɛli kɛ n'a yɛrɛ ye dɛ, marifa yɛrɛ tɛ ci a yɛrɛ ma dɛ, a bɛ e min bolo e de ye ko in yɛrɛ ye. Yani hadamaden ye a ŋaniya de, al-azm, a ka tigɛ n kan. Ni iza kana ad-du'a'u mukh al-ibada fal-azmu mukh ad-du'a. إذا كان الدعاء مخ العبادة فالعزم هو مخ الدعاء. ni duwawu kɛra alabato ni ye, duwawu yɛrɛ ni ye tigɛnkan ye, i ka jɔnya ma ka da ala ka alaya la, k'a fɔ ala ɲɛ b'i la, kulo b'i la, il est capable, a bɛ se ka i ka ɲinifɛn d'i ma. ala bɛ yen ka changement de kɛ o. kulla yawmin huwa fi sha'n. o de la Ja'far Sadiq alayhi salam a ka kalanden dɔ jigi tigɛra a yɛrɛ la ko ale bala in tɛna, ale tɛ bɔ a la. Ja'far Sadiq ko a ma alayhi salam, a ko duwawu kun ye jumɛn ye, munna ala ye duwawu bila diɲɛ na? ala bɛ yen yɛlɛmali de kama o, k'an ye wele b'a jaabi. duwawu bɛ se bana bɛɛ la. ad-du'a'u anfa'ul adwiya. fura tɛ yen min bɛ banabagatɔ nafa ka tɛmɛ duwawu ni saraka kan. kuma dɔ la an bɛ miliyɔnw dépenser k'a don avion na ka taa jamanabaw la, wallahi ni o wari n'o dira sinji fantan dɔ ma, silamɛ fantan dɔ ma, sigiɲɔgɔn dɔ jigi tugura n'o ye, o bɛ duwawu min fɔ ala ye, o bɛ bana ban, o bɛ balaw kunbɛn. duwawu ani saraka olu bɛ balaw kunbɛn. o la ahlul baytu alayhim salam u ka hadisa damadɔw bɛ yen an bɛ n'o fɔ ni ka sɔrɔ ka na don garijɛgɛ fana ko la. u y'a yira an na k'a fɔ alayhim salam ko la yarudul qadar la yuradul qadaru illa bid-du'a. ko latigɛ a bɛ falen ni duwawu ye. wala yazidu fil umri illa al-birr. ko ɲumankɛ o de bɛ dɔ fara maa si kan. wa inna ar-rajula la yuhramu rizqa bi-dhanbi yusibuhu. ko kuma dɔ la ala y'a latigɛ ko i ka fɛn dɔ sɔrɔ, garijɛgɛ dɔ sɔrɔ. a bɛ se ka kɛ si ye, a bɛ se ka kɛ furu ye, a bɛ se ka kɛ nafolo ye, a bɛ se ka kɛ jɔyɔrɔ ye, a bɛ se ka kɛ bonya dɔ ye. nka i bɛ ŋaniya jugu min ta ani ka ala kota min kɛ, o bɛ garijɛgɛ in mabɔ. naam, a bɛ garijɛgɛ mabɔ. o tuma alakira sallallahu alayhi wa sallam a n'a a bɔnna sanu, u ka hadisa wɛrɛ b'an bolo yan ko ala y'a fɔ a ka kitabu jiginen dɔ la, ya abdi, n ka jɔn, iza sa'alta fas'alni, ni bɛ ɲinini kɛ a ɲini ne ala fɛ, fa inni ghani, sabula ne de y'a bɛɛ tigi ye, a bɛɛ bɛ ne de bolo, wa ne de kariyalen don, n b'a di. wa iza talabta nusrata fatlubha minni fa inni qawi. ni bɛ dɛmɛ ɲini ka sebaya ɲini a ɲini ne ala fɛ, sabula ne ala de ye masa sɛmɛntiyalen, fanga bɛ ne de la, danfɛn o tɛ foyi ye ne ala kɔrɔ. wa iza afshayta sirraka fafshihi ilayya fa inni wafi. ko ni jɔrɔna ko b'i la, gundo dɔ b'i la, i t'a fɛ i ka lebu, i ka wayiba, ko ne de ye gundo marayɔrɔ ye. n tɛ i wayiba, wa n bɛ i sutura. n'i ye a ɲini n fɛ ko n k'i sutura, n b'i sutura, wa ne de ye layidu dafa masa ye. wa iza aqradta fa aqridni fa inni mali. n'i bɛ dɔɔnin kɛ ka fɛn di, k'a fili ka taa kunbɛn, n'i b'o ɲini k'i k'o kɛ i ni ala cɛ, sabula ne ala de bɛ juru sara cogo ɲuman na.
fad'uni fa inni hafi a ko ne ala de wele ne ala de bɛ hinɛ la ne de janbi la wa ne de b'i kulomagɛn ka tɛmɛ danfɛnw kan kuma ni ala kumakan ye an ye mun de ma to an ye n'an t'an hakili sigi i kana panike ko mana kɛ cogo o cogo ala bɛ yen n'i sɔnna a ma ko ala bɛ yen a wele n'i y'a wele ni kɔnɔnajɛya ye ni danaya ye i se sarakati min ye k'o kɛ i dalen don ala jɔnɲuman minnu fana la k'i sara olu la u ka i dɛmɛ duwawu la ala bɛ yen duwawu jaabi de kama o ala ka hɛrɛ k'an ye ala ka ne na o wasa bijahi nabi sallallahu alaihi wa alihi o kuma hali bi an bɛ sirifula du de kɔnɔ kira n'a bɔnna sanumanw ka kumakanw an b'an yɛrɛ nafa n'olu ye hadamaden kuma dɔ la i ka fantanya a sababu a bɛ k'i ka farifaga ani ka salaya de fana ye ka d'a kan u ko a ma alkasalu wa su'alu shaqiqatan ko salaya ani delili olu ye fa kelen ba kelen n'i salayara ne ma baara kɛ i bɛ taa baarakɛla dɔ kɔni i bɛ taa kɛ o ka jɔn ye i b'i bolo ja o kɔni ni mɔgɔ min kɛra fugari ye maa min tɛ baara kɛ a bɛ kɛ delilikɛla de ye dɛ u ko a ma alayhimu salam u ko tazawaja alkibru alkasala fawalada alfaqra ko yɛrɛ bonya o ni salaya furula ɲɔgɔn ma o den kɛra fantanya ye وتزوج الطمع حب الدنيا فولد سرقة نتبايا أني جاكنو كل فنفور لنيوما ودين كرا شويلي إن تلندو هير دولا جاكا دي أيوة إلونغا سي تي إن تلندو فمنا أسرر a tigi bɛ sonyɛli kɛ dɛ ala ka an kisi ala ka ne ni aw bɛɛ lajɛlen tanga o kuma ni hadamaden n'ala y'a kɛ k'a fɔ i bɛ dugu min na walima i taara dugu wɛrɛ la i taara tunga la fɛn t'i bolo i bɛ fɛ ka fɛn sɔrɔ solution ye jumɛn ye duwawu bɛ kɛ baara bɛ kɛ nka ala subhanahu wa ta'ala ye sababu dilan dɛ ahlul baytu ko a ma kɛrɛnkɛrɛn imamu ali alayhi salam a ko shariku alladhina aqbala aw uqbila alayhim fi rizq aw aqbala alayhim rizq shariku alladhina aqbala alayhim rizq a ko ni i bɛ dugu la ala y'a k'i balima dɔ ala y'o de kɛ fɛntigi du kɔnɔ ala ye dɔ de kɛ fɛntigi kabila kɔnɔ ala ye dɔ de kɛ fɛntigi sigida la ala ye dɔ de kɛ fɛntigi ye i bɛ yɔrɔ min na dɔnniya b'aw cɛ walima i bɛ mɔgɔ dɔn mɔgɔ min bɛ se k'i s'a ma a ko fara a kan sɔrɔ yiriwali la k'a ni ŋaniya ɲuman ye ala y'a sɔn cogo min a fana ka ɲɛ i ma k'i dɛmɛ i ka kɛ danayama ye i kana kɛ son ye i kana kɛ namaratɔ ye a ko sabula n'i gɛrɛla sɔrɔ tigi la ni jogo ɲumanya ye ni ŋaniya ɲumanya ye a ko fa innahu akhlaqu lil ghina ko de b'a to i bɛ fana bɛ kɛ fɛntigi ye ala ye maa min sɔn n'i sɔnn'o ye ka baara kɛ walasa i yɛrɛ ka fɛn sɔrɔ tilennenya ni ladiriya la k'i fana bɛ fɛn sɔrɔ o fana numanw o ala yɛrɛ taacogo de ye o a bɛ ko dɔw gulongulon ɲɔgɔn na a
ako wa ajdaru bi iqbal al hadh o de batu be ni yoro fana so ka fo ko chance tenela wallahi chance be bela ni hadisa fana ban wele kata ala kira ka kalande ali ka kuma warema ako huzuzu dunya bil ittifaq wa huzuzu al akhirati bil istihqaq. Huzuzu dunya ko jien soro ali jien nyoro doka ke karamoye doka ke jamatigi doka ke wartigi doka ke famay doka ke kenya doka ke chenyumambay doka ke fe no jien soro doye ko bil ittifaq ben semado ina ko do fana som se ke banay do tabi ke hakli be chien o be bil ittifaq o shite manoye o Allah subhanahu wa ta'ala ka ben semawi circonstance do nga wa huzuzul akhirah bil istihqaq ni mami ni aljina kona nakaka ni mi jahannama fana kona nakaka aba mérité de on madama afora kone alaye ni oro di doma ebsega gere atigila chance do dirimo sabula ala yaw kile be nyom kasega donba ga do tema nyonche ebi se $10 fentigi wari bale bolonga aleti se ola ni egere lala aya bulu di nyama ebi tasoro ale fana ba taso ngane yi kunche bonya ko chance tela chance bila de ire de ma abara kuma alaka hakli mandi ambema akuwa muwasatu al-akhi fi Allah yazidu fi rizq katoka ibalma deme o fana bi do reference ka garjige ka do ke mai ka sawata kalama obe garjige yirwa wa bi ke sawe ka bone ani toro fana oro majanya ka bo hada madina kuma nanyi ahlul baitu kan kuma kan nunu lame duauka ani garzige kan amma hakilatige kadda alala anta jigitige anyerala amma anchesiri ala sako kedife ni yake ala yabaki ni yato ala yabatu amma an sako ke amma seko ke ala ka jon ulu jigi tugulila anti mogo jigija obato Allah subhanahu wa ta'ala afanabe an jigitu mala wati chugo ya koso amina hadisa laba minfo ala kira sallallahu alaihi wa alihi wa sallam anaka so dingo sanumo uyo kuma kan sanumo mun fo anye anka antiminaja doula ani anganga nyanye uya yirana ka fo ko العطاء ko alabi mason بقدر النية كدا إنغان يدك العطية على قدر النية العطية على قدر النية ko alabi مغصون كدا أتيجي إنغان يدك الله سبحانه وتعالى ko akmana wa abikuma jon yedongodo kilete boka bi wa shufa nante ko ka duguje fo alaka ni wele kan akani appel anaka ni layni an obeka sebema kawa fo abdi ngajoni ma an softani kima klene ni chede adhkuruka wa tansani kuni hakli bela ne jambele binyina niko awa ala hakli bila abi kosma ode atibi ga fiensa mo ode bato kenya bi gololo ode bato ibe ka korobaya o akunne ala jambe ela ebe nyina niko wa ad'uka ilayya wa tadhhaba ila ghayri nebe ewele ebe neto inkata ne ala tanawfi ibi bandouma kipta do sectula
i bɛ taa don secte min na n'o ye subagatɔw ye n'o ye sitanɛtɔw ye k'olu de bɛ se ka wari d'i ma o m'i dilan kɔni i ka kɛ hɔrɔn ye i y'a mɛn i b'a fɔ ko n bɛ taa wari ɲini i yɛrɛ de kɛra ye fɔlɔ o secte n'o subagatɔ ninnu olu m'i dilan i bi se u nɔ t'o la dɛ i denmisɛnniya kɛ ka kɔrɔbaya ka kalan masa min ka nɛɛma la e b'o to yen ka taa k'e bɛ taa don sitanɛ ko dɔ la k'e bɛ taa boli de ta o de bɛ se k'e sɔn i bɛ wari kun fɔlɔ minnu di olu ma boli ni secte ninnu m'o d'i ma dɛ ma kɛ hɔrɔn ye wa udhibu anka albalaya wa anta mu'takifun ala alkhataya a ko ne bɛ balaw gɛn ka bɔ e ma o bɛɛ la e kolokololen don ne kotali kan yabna adam a ko e hadamaden ma taqulu idha ji'tani e bɛ nin bɛɛ la o ni saya cunne kan e bɛ mun fɔ ala ye e bɛ kota min na ni saya cunne kan e bɛ mun fɔ ala ye n'i sera ni ala ma k'i to ni lahalaya la i ni ala man di i ni n kanubaga man di a bɛ kɛ baara ye dɛ kuma an bɛ ala deli subhanahu wa ta'ala ala ka ne ni aw bɛɛ lajɛlen an mago dilan ala ka ne ni aw jigi tugu duwawu ninnu ala k'u bɛɛ lajɛlen jaabi ala subhanahu wa ta'ala a ka hɛrɛ kɛ ne ni aw ye fɛn min n'a bɛ hadamaden dɛmɛ duwawu jaabi la o de ye ka sɔli caya ala kira kan sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni sɔli caya ala kira kan sallallahu alaihi wa alihi wasallam ani i ka to ka taa ala ka jɔnɲumanw fana i ka taa o kaburu ya jura ani kuma dɔ la silamɛw kaburu bɛ yɔrɔ minnu na i ka duwawu kɛ i bɛ min dɔn i tɛ min dɔn ala ka hinɛ o bɛɛ la ala k'u bɔ tɔɔrɔ la k'u bila lafiya la i b'o ŋaniya ɲuman minnu ta o bɛɛ lajɛlen bɛ o bɛɛ nɔ bɛ i ka kow yɛlɛmali la ani fɛn min fana n'a bɛ kɛ sababu ye ka dɔ fara garijɛgɛ kan o de ye sinji tuguli ye ala ka ne n'aw kɛ sinji tugubagaw ye ani duwawudenya ala ka ne n'aw kɛ duwawudenw ye kuma na an bɛ bɔ kuma la ni min ye tiɲɛ don ala kosuma ka ɲi tiɲɛ don duwawu ka ɲi nka n y'a kɛ su kelen n y'a kɛ tile fila n y'a kɛ tile saba n y'a jɔ o fana tɛ dɛ a bɛ komi n'i ye danni kɛ i y'a sɔn bi sini k'a sɔn sinikɛnɛ k'a sɔn n'a kun bɔra e ye sɔnni jɔ n'a sara ala y'i jaabi mɛ i yɛrɛ de y'i yɛrɛ jɛ dɛ o tuma fɛn min b'a to duwawu ani barika bɛ to i nɔfɛ i ka to sɔnni in na ani k'i janto i ka yiri turulen na ani i ka danfɛn na fɛn minnu b'a faga ka to k'olu éliminer o fɛn min bɛ duwawu faga o de ye ala kota ye o de bɛ maa mago sa fɛn min ni o bɛ duwawu jaabi teliya ka to ka ji k'a kɔrɔ o de ye i ka sinsin ala kosuma kan ani ɲumankɛ ani ŋaniya ɲumanya an bɛ ala deli ala ka an ka duwawu jaabi ala ye kira sallallahu alaihi wa alihi wasallama ana bɔnna sanu ka duwawu minnu jaabi an fara u ka duwawu jaabilenw na mumini ɲumanw ka duwawu minnu ni y'o jaabiw ye an fara u ka duwawu jaabilenw na i k'u fana fara an ka duwawu jaabitaw la i ka hinɛ an mansa n'an karamɔgɔw la ani kanubagaw la ala an b'i deli k'an ka jamana kolosuma i ka sebaya di alisilamɛw ma diɲɛ fan bɛɛ fɛ اللهم صل على محمد وآل محمد والحمد لله رب العالمين. آل بيت المصطفى صلى الله عليه وسلم آل بيت الرسول سلام الله عليكم وتسليم. بشرى لكم أهل بيت إني لكم ذو اشتياق
الأئمة آل البيت والإسام أسباب طه بنو زهرائه الفاطم مولاي صل